nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ sanankɔrɔbakaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi alamisa novembre kalo tile 28 san 2024 kunnafoniw la kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Jateminɛliw y'a yira ko yefuge caman de bɛ gɛlɛya sɔrɔla Burkina Faso jamana kɔnɔ. Bawo a caman kelen do bolo kɔfɛ fɛn ye minnu sen don ni jamana ka ɲɛta la ka fara kalanko ni furuko kan o gɛlɛya kelen do ka caman sɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ. VOA Banbara tɔgɔla ka bɔ Bobo Julaso Njayi Sanu ale wulila ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u caman ye u b'u ka degun ɲɛfɔ. Mali jamana kɔnɔ kabiri lawale la bana furakɛcogo kɔrɔ min lakodɔnnenba do maa caman fɛ n'a bɛ wele ko golobon nanzarakan na ni an ko a ma ko ventouse tun ye furakɛlikɛla ye an ka maakɔrɔw caman fɛ ka se ka fiɲɛbɔda di banabaatɔw ma. Nin baara in bɛ senna hali bi Mali kɔnɔ nka k'a kelen do bolokɔfɛ fɛn ye ka sabu kɛ tubabu fura nali ye jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate wulila ka se a baarakɛla dɔw ma olu bɛ golobon furakɛli nasiraw fɛ nafa a n'a kɛcogoya fɔ. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi novembre kalo tile 18 kunnafoni la kumaba dɔw ye a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye an bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ka taa n'a ye Burkina Faso jamana kan. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko yefugew ni u bɛ wele nanzarakan na ko albinos olu minnu ni o ye an balimaw ye jamana kɔnɔna la caman de kelen do ko ka degun sɔrɔ u ka sigi yɛrɛ la jamana kɔnɔna la min dɔ bɛ tali kɛ kalanko baarako hali ka fara furuko kan o gɛlɛya min ni o binnen do u kan an bɛ don min na ko min bi ka sabu kɛ u farikolo yɛrɛ cogoya ye koɲɛ kelen do gɛlɛyaba ye a caman ma. Bobo Julaso Njayi Sanu ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o koɲɛ kan a ye kuma di yefuge dɔw ma u b'u ka degun fɔ Bobo Julaso. Min mana wuli ko gɔnbɛlɛ ye jina ye min mana wuli ko gɔnbɛlɛ ye subaga ye saraka juguw bi bɔ o kunsigiw bi tigɛ o farigolow ti to dɔ fari bi fi dɔ fari bi gwɛ mulo bi na ni o ye Alimata Ouattara ye furakɛlila ye ka bɔ do dɔgɔtɔrɔso ra. Fɛn min b'a kɛ farigolo bi kɛ finman ye u b'a wele ko mélanine ale lo manqué bɛɛ soit a bɛ yen mais a man ca voilà donc a tigi farila ti fi voilà kunsigi fana bi gwɛ. Yɔrɔ caman na o bɛ gɔnbɛlɛ filɛ ni ɲɛjugu ye fo ka na o nɛgɛ bɔ o yɛrɛ ra. Alima Traoré caman y'a kora. Dɔw yɛrɛ wele k'a bɛ sanni k'i fɛ a b'i fɛ ka sanni k'i fɛ mais a bɛ siran ka maga i bolo la yɛrɛ a wari d'i ma a tɛ fɛ wari in yɛrɛ ka maga ale bolo yɛrɛ ka maga i bolo la o bɛɛ b'a ra. Dɔw fana bɛ yen n'o ka saraka fɛnw sɔrɔ u bɛna d'an ma depuis an n'u ka dɔgɔ an n'u fakɛ kun tɛ sɔn an n'u ka saraka minɛ donc an tɛ mɔgɔw ka saraka minɛ fo sisan. Min ka juguya bɛɛ ye o ye muso ni denmisɛnw ta ye Kadi Kulibali b'a fɔ an ye gɔnbɛlɛ wolobaga bɛ sɛgɛn min na. Hali ekɔliso la ekɔlidenw b'a kunna sa ko bɔ ka fili o b'a daraba ten k'a bila ka sira dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko gɔmɛ tɛ bo kɛ jumalon lon dɔ yɛrɛ ne n'a facɛ ye ɲɔgɔn ta an taara dugu kɔnɔ an cɛ bɛɛ ma donc cɛ taara to cɛ ka sɔkɔ an n'u nɔfɛ ka boli an n'u kɔ ka taa A tun bɔ n'o kojugukɛla ma kɛ a bɔ n'o kojugukɛla ma ko gɔmlɛ kunsigi ko n'i y'a kunsigi sɔrɔ k'i bi nafolo sɔrɔ an delila ka taa n'a ye kunkɔfɛyɔrɔ la kunkɔfɛla y'a fɔ ko n'an donna ten den ye kunkɔfɛyɔrɔ ko n'an bɔra k'o bɛna ale ɲagami ko den kunsigi. Ka kɛ funumamuso ye ka furu sɔrɔ diyara o ye man di san 48 tɛmɛni kɔ Alima Traoré ɲɛ mɛnna sira kan wa a tulo donna kuma caman na. Dɔw b'a fɔ ko kana ta ko taa muso wɛrɛ furu k'i tɛ muso finman yala ka furu wa k'e bɛ taa gɔnbɛlɛ de furu k'o tɛ se ka fɔ o ɲɛ k'an bɛ mɛnɛ su fɛ ko ka bɔ ko kuma dɔw yɛrɛ k'an b'an yɛrɛ kɛ sa ye ka bɔ ka taa yala ka tila ka sigi dugu bɛ kɛ k'an bɛ sɔgɔ ka na la an cɛ kɔrɔ bɛɛ bɛ fɔ an ma an kɔni b'a la bolo an tɛ bolo jugu kan ne kɔni ma cɛ sɔrɔ ka furu fɔlɔ den kɔni bɛ n fɛ Mais den fakɛ don. den fakɛ ale ma sɔn furuko la. Mɔgɔ mana bɔ min na fɔnɔ bali o labanko ye baara ye Ramata Sanu b'o degu sugu kɔnɔ. Ne ni sotigi ma lɔn ye fɛn min kɛra ne y'i kɔnɔya 5 lo sɔrɔ n'a ye kɔnɔya 2 nin kɔni tɛmɛna donc min nana tugu ale kɔni ale kɛra den gɛɛma ye fana ale lo b'i sen ka tan den ni kalo 7 ma lɔn ye fɛn min kɛra donc a ko ma ko ni n b'a fɛ ko ale ka ne madimi ko n ka to ale ka lu kɔnɔ ko ni n t'a fɛ ka madimi ko n ka bɔ ale ka lu kɔnɔ donc ne fana siranyana nin donc ne ye n ka minɛn cɛ ka taa n ka so. Ka sɔrɔ ni o tɛ golo kelen ye nin y'a san 17 ye
ni Safi ale ni Isa Kulibali bi furu kɔnɔ wa lafiya b'o sigida ra. San 17 nin hali lon kelen ni yɛrɛ ma nɛni kuma ti k'an bolo kɔrɔta k'a bɔ parce que fɛn bɛɛ ye muɲu de ye mɔgɔ kɔni tɛ se ka kɛ lon dɔ ni ma dumi muso kɔrɔ mais ni b'a filɛ mɔgɔ min do i b'i banba k'a mara ka ɲɛ kana ta dimi ma ka ko dɔ k'a la ni kɔni y'olu ni n'ale filɛ hali ni dimina jogo jogo ni ko caman miiri n ti baasi don a la. Ni Safiyatu n'a sotigi cɛla kanu tun tɛ a tun tɛ sigi ni furu ra. San 7 ne y'a kɛ village cɛ tun fɛ ni bɛ gba ta sini yani o bɔ ka taa contrat kɛ ka nansɔngɔ yara I cɛ tun taara mun? ale taara sanubɔyɔrɔ ka cɛ kɔrɔkɛ ka muso an bɛ bila ɲɔgɔn na donc ka muso ninnu ka minɛn ko fan fɛ n yɛrɛ nana kɛ o ye minɛn bɛɛ bɔsi na k'u ka daga bɛɛ bɔsi. Ni Isa Kulibali fana tun b'a tulo filan gɛrɛfɛ kumaw na ni furu ni tun tɛ latigɛ. Ko gɔmlɛre ko ni sugu kora ko yan bi yeri kɛ ɲɛnama ka ɲɛ i taara ɲafitɔ furu ko minnu yɛrɛ ɲa bi yeri kɛ olu yɛrɛ ma ɲɛnabɔ kuma ti ɲafitɔ i ka baara bɛna se ka to ka kɛ ayi ko nin yɛrɛ ko n'a ma taa kunsigi sanze est-ce que ko mɔgɔ bɛ se ka nin furu ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran nin ɲa ko ne ye cɛ ye dɛ ni ko baasi t'a la n ko ni Ala ye sɔnni fɛn min ye nin i b'a mɛn ni bolo fila ye. An minnu filɛ nin ɲɔgɔn fɛ ten ni dɔw ko ma gɔnbɛlɛ dɔw ko ma funuma ni tɔgɔ na sugu bɛɛ bɛ fɔ o ma fɛnw tɛ adamadenw lo ninnu tɛ foyi ɲinina anw fɛ an ka an ma gɛrɛ o ra ka bolodi ɲɔgɔnman kɛ ni ɲɔgɔn ye ka furu ni ɲɔgɔn ye ka denw sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye den minnu bɛna se ka taa ekɔliw la ɲasuma na ni tun diya Isa nu kumakan ye ka bɔ VOA Banbara ra Bobo Julaso. An bɛ segin ni kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔ golo sigi ni a bɛ wele nanzarakan na ko Ventouse ye furakɛli cogo kɔrɔba de ye ladalasiraw fɛ farafinna jamanaw kɔnɔna la sanko Mali hali bi nin furakɛli cogo in a bɛ kɛ walasa ka se ka lafiya bɔda di banabaatɔw ma. Ventouse a furakɛli cogo nafa ye mun ye wa kɔlɔlɔ b'a la wa walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn o la bi Mariam Kuyate ka sɛgɛsɛgɛli bolila kan a wulila ka te nin banabaatɔ furakɛla dɔw ma minnu bɛ a furakɛli cogo ɲɛfɔ an ye ani fɛnɛ ka a bana yɛrɛ bɛ bɔ cogo min k'olu lakali ka bɔ Bamakɔ an k'o lamɛn. Aw ɲɛ bɛ nin barani minnu sigilen na farikolo fan dɔw la a bɛ fɔ nin de ma ko gomusigi nanzaraw b'a fɔ a ma ko ventouse arabuw ko ko ijama kabini lawale an ka maakɔrɔw tun bɛ farikolola tɔɔrɔ caman furakɛ ni nin taabolo ninnu de ye nka danfara de don la minnu ta kɛcogo ani bi ta cɛ ka kɛɲɛ ni diɲɛ taabolo kuraw ye sabula kunu gomusigi tun tɛ kɛ ni nin barani ninnu ye a tun bɛ kɛ ni gerew de donc baganw gerew olu bɛɛ giw de tun don ani di ɲaga min bɛ bɔ di la donc n'i y'a sama i da don gere la k'a sama i b'o mɔɲɔ i b'o de da la a da la pour que pression kana bɔ yen donc science waralen san ye comme an y'a ye cogo min na tube ninnu olu bɛ yen ka ban pression bɛ a ta limite donc i ye pression kɛ i yɛrɛ sagoya la k'a bɛɛ damakɛɲɛ i sagoya la alhamdulillah depuis gale dɔw tun b'a kɛ ni muru ye fo kana se lamuw ma donc an y'a ye nin bɛɛ lajɛlen na cili la a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni cili ye i y'a ye o fɛnɛ la an b'a piqué tan ne donc i b'a ye donc a ti fara donc i m'a ye i b'a piqué dɔrɔn a bɛ bɔ ni bana bɛ yen i b'a sigi de fɔlɔ ka temps dɔ di fɔlɔ après siɲɛ filanan o y'a sɔrɔ i y'a rassembler yɔrɔ kelen na i bɛ sɔrɔ ka k'a piqué i b'a sigi donc ni fɛn bɛ yen fɛnɛ i b'a bɛɛ bɔ malba de tɛ yen ni tɔɔrɔ kɔni tun bɛ yen donc ni tɔɔrɔya caman tun bɛ yen i b'a ye o y'a sɔrɔ tube fɛnɛ tun rempli la wa an fɛnɛ i ɲɛ tɛ ci da la donc i y'a ye mais n'a tɔ bɛ yen fɛnɛ a b'a fɔ k'a b'a persister ka bɔ. gomusigi min filɛ a bɛ tɔɔrɔ caman furakɛ i n'a fɔ a kɛbagaw bɛ ɲɛfɔli k'an ye cogo min. kunkolodimi gɛlɛn minnu bɛ yen walima hakili yɛrɛ de stresselen don dusukun problème fo ka taa se ninakili degun ni ninakili feerekeli ma senkuruba dimiw ni kɔw la ani fo mɔgɔ minnu ye accident kɛ u ye choc gɛlɛnw kɛ i y'a ye. ni musokɔrɔba min filɛ nin y'a siɲɛ filanan ye ka gomusigi kɛ a ka fɔla k'a ye nafaba sɔrɔ a la. a ye baara premier min kɛ o don tɔgɔ kɔni
n b'a la fo n b'a barika da k'a kira fo n sunɔgɔra fo ka tɛmɛ ka n ni lafiya tɔɔrɔ siman bɔra n fasa kan n taara so kɔnɔ n ye bere bila n bɛ tagama ni yɛrɛ dɔɔni n yɛrɛ k'a dɔn n ko lafiya bɛ ka don n fari la. Bon ne ta ye kunkolodimi ani dusukun quoi a kɛlen n'a tiɲɛna n ye lafiyaba de sɔrɔ a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ gomosigilaw ka ca Bamakɔ nka u ka baara kɛcogo de bɛ u faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na. Ladala furakɛli min don a ma ka di maaw ye kosɛbɛ. Mariam Kuyate ka lasedikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la. Mali jamana camancɛ fanfɛla la dɔgɔnɔw ka sigiyɔrɔ min bɛ n'a bɛ wele ko Falaise de Bayangara lakodɔnna dunuya keleya tɔnba ale ka ladala ko kɔrɔw fɛ kabiri san 1998 waatiw a yirala o senfɛ k'a fɔ ko nin kabakoyɔrɔmaba min ni a bɛ Bayangara dugu kɔnɔna la maa caman n'o ye dunanw ye olu ka taama sira tun don ka t'u ɲɛda u ka ladalafɛn kɔrɔw kan nka an bɛ waati min na ko sisan sen na sumayali donnen don a ko la dɔɔni ka sabu kɛ basigibaliya min yɛrɛ bɛ Bayangara a n'a lamini na. Tijani Ouedraogo VOA ka lasigiden ka bɔ Koro ale wulila ka taa i ɲɛda nin yɔrɔ kɔrɔ ninnu kan Bayangara mara la. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana na Mali kɔnɔna na tɔ b'a jɛ hali sisan an filɛ nin ye Ende dugu la yan nɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ji o bɛ ka woyo o bɛ samiya kofɔ o bɛ hɛrɛ kofɔ sanji kɔni nana kosɛbɛ wa bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don bawo samiya o kɔni taabolo ka ɲi kosɛbɛ walasa an ka se ka o seko ni dɔnko k'o matarafa k'o yira diɲɛma tɔw k'a ye ka se k'a dɔn k'a fɔ hali ni gɛlɛya bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnko o ma yɛlɛma hali sisan an bɛna bɔ nin kulu in kan nin jiwo in na ne ka yɛlɛ ka taa sanfɛ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ale bɛ k'an kɔnɔ bawo ale ka fɔ la a b'a yira n na k'a fɔ ko laadala ko u ma a dabila hali sisan. Duguma ama de nin sanfɛ ama a filɛ nin bon ni ɲɔ tigɛ banna ɲɔ kura yanni i ka ɲɔ kura nɛnɛ i bɛ ninnu de sɔn fɔlɔ yanni anw ka dun ɲɔ kura in i b'o de kɛ dɛgɛ ye ka dɔ di ninnu dugumata in ma ka dɔ di sanfɛta ninnu. Dugu sigilen don kuludawolow fɛ wa kabakomafɛn caman bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na i n'a fɔ sanga tunnel naturel o mun yɛrɛ janya bɛ taa mɛtiri 200 bɔ ɲɔgɔnko la laadalamaw ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko maa si ma nin yɔrɔ in labɛn wa bɛɛ lajɛlen kɔni nana sɔrɔ diɲɛ na yan nɔ. Tunnel naturel bongo ye yan de sanga bongo tunnel naturel ye donc an bɛ don da la ka bɔ bɔndɔ la a bɛ taa fo banani donc fɔlɔ tubabuw kun na yan pour u bɛna an ka yɔrɔw lajɛ. O la i b'a ye k'a fɔ seko ni dɔnko kanubaw kun bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ne ka na u ɲɛ ni hakiliw damu nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na a dɔw yɛrɛ n'o ye nansaraw ye u y'a kanu ka na u ka ɲɛnamaya tɔ kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na o misali dɔ ye Marcel Griol ye. C'est ce bâtiment qu'on appelle le campement. Yan de ye sanga dunanjiginso ye a jɔra kabini san 1999 nanzaraw de kun b'a ɲɛmɔgɔya la fɔɔ ka taa se Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta. Marcel Griol ale kɔni ye nanzara ye mun mɛnna yan kosɛbɛ a yɛrɛ fatura yan nɔ san 1956 an y'a somɔgɔw wele ka bɔ Faransi a sangako bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra yan nɔ a suturala wa masiki dɔgɔw bɔra ka laadala ɲɛnajɛ kɛ a kama. On suivi le daman. Ni ko dɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnko i bɛ se ka kuma a ɲɛnajɛ kɛfɛnw kan n'o yɛrɛ ye masiki dɔgɔn ye o mun yɛrɛ bɛ bɔ laadaladenw ale ni ɲɛnajɛw senfɛ. Bɛɛ lajɛlen kɔni yamaruyalen tɛ ka kuma nin fɛn in kan. Duna Faransɛw bɛ na, Anglais bɛ na, Canadiens bɛ na, Japonais bɛ na, Chinois yɛrɛ bɛ na. An kɔni a ka d'an ye toujours tubabu ka na n'o tɛ kɔni vraiment foyi an ka fɛn bɛɛ de tiɲɛnen filɛ nin an bolo. Vraiment an bɛ Ala deli ka ko nin ka lasigi tourisme ka daminɛ an ka dugu nin kɔnɔ yan nɔ a ka d'an ye.
tariku y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔnɔw bɔra mande ne kana sigi kuluw sanfɛ kamasɔrɔ sigifɛn wɛrɛ kun bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na wa hali sisan o sigifɛn ninnu ka taamasiyɛnw bi ye kuluw sanfɛ. So fitini minnu bɛ sanfɛ olu ye pigimɛnw ta ye belebelebali minnu bɛ yen o ye dɔgɔnɔw de an mɔkɛ ninnu olu nana olu tun sigilen bɛ yen nɔ. Dugu filɛ nin ye an bɛ sanfɛ an bɛna jigin baw taama kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ. Dɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnko ni k'i b'a kuma fɔ i tɛ se k'a fɔ ka ban yɔrɔnin kelen. An bɛ k'an bɛn di ɲɔgɔn ma waati wɛrɛ la walasa aw ka se ka dɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnko k'a kungun n'a ɲɛɲɛ VO Banbara k'a tengun k'a di aw ma k'a to aw sigiyɔrɔ la. Tijani Widarago kabini Ende kulu sanfɛ VOA Banbara tɔgɔ la. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Côte d'Ivoire jamana kan kabiri san 2023 Côte d'Ivoire jamana tun ye hakilijagabɔ dɔw sigi sen kan mana forokoni o kɔlɔlɔ kun kan a yirala k'a fɔ ko a koɲɛ bɛ ka degun lase u ka marabolo ni sigidaw caman kɔnɔ min bɛ ka kɛ degun ye n'o kɛra sababu ye u ka minisiriso ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta a koɲɛ la ka kunnafoni di mana forokoni yɛrɛ a bɛ se ka lajɔ cogo min na. Alain Amoshik VOA Banbara tɔgɔ la ale ye nin kunnafoni ninnu sɛgɛsɛgɛ min bayɛlɛmana Yusuf Kone fɛ bamanankan na ka bɔ Abidjan. Côte d'Ivoire jamana na san 2023 mana dota jamana kɔnɔ o kun ye tɔni 130 ɲɔgɔnna ye tɔni 477 san 2023 la o b'a yira k'a fɔ dɔ bɛ ka fara o ko in kan jatew b'a yira k'a fɔ yanni san 2030 ɲɔgɔnna mana dota bɛna tɛmɛ san 960 kan nɔgɔ tɔni 4 de bɛ bɔ tile kɔnɔ Abidjan dugu kɔnɔ o fanba caman de bɛ bɔn yɔrɔ la sabu o tɛ cɛcɛ cogo ɲuman na san 2013 sariya min tun bɛ mana sachet dilanni baarali a n'a feereli bari o ma ɲɛtaga sɔrɔ. Philippe Séché Institut de recherche pour le développement IRD la ani PADI projet kan ale min bɛ baara kɛla o la Amino Denkoye in na. La situation ivoirienne elle est alarmante en fait. La croissance Ivoire ka nin koɲɛ bɛ maa lasɔmi awa dɔ le bɛ ka fara ka lɔngolon maaw jogow tɛ yɛlɛma yɛlɛmani fana tɛ don ko in la awa ɲamaw fana tɛ cɛ o y'a to ni sachet caman bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ siradaw la ɲama ye o bɛ ban ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɔ tuguni fo kɔgɔji la. Orbo lycée professionnel de la mode et du social funangɛnw ka jɛkulu bɛ cɛsiri kɛ kosɛbɛ dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen laban na kɔgɔjida labaarali la olu bɛ baara kɛ ONG 350 Côte d'Ivoire ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ laɲini ye kɛ ka ɲɔgɔn hakɛya dɔgɔya sini ɲɔgɔn hakɛya dɔgɔya ka bɛn hakɛla hakɛ min n'o ye seko damayira ye Théo Keren fɛ ni ko in kana ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka ko ye. Ni gɛlɛya in bɛ kojugu le ye anw funangɛnw ma ani dugukolo kan an bɛ lɔ min na komi bi an t'a kɔlɔlɔ yela nka n'an ma foyi kɛ a kɔ bɛna se ka juguya anw ma kosɛbɛ o la a ka kan an ka wulikajɔ kɛ tuma bɛɛ lajɛlen ani k'an fɛ mɔgɔw lakunu ni ko olu lasɔmi ni gɛlɛya in na. Ni ko in tɛ Côte d'Ivoire dɔrɔn kunkan diɲɛ bɛɛ hamina ko don k'o sabu ye k'a fɔ OCDE l'Organisation de coopération de développement économique y'a kunnafoni ye minnu yira san 2022 la ko diɲɛ mana dilanniw tɛmɛna san 2019 cɛ tɔni 234,000 ka taa se tɔni 460,000 o kɛla sababu ye ka mana ɲama tɔni 373,000 naati ni jate jugu ninnu ɲɛkɔrɔ cɛsiriw kana ka taa teliya la minnu bɛ mana ɲama kɔlɔlɔ dɔgɔya ni ka mana ɲama yɛrɛ dɔgɔya walasa ka sigida lasaniya. Alain Amochi, VOA Banbara, Abidjan. Nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan kɔnɔna la o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani radio fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. K'i abonné VOA Banbara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Banbara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. O bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8?
VOA Bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw an ka foli b'aw ye ka segin ka na aw ma an b'a da aw tulo kan nin waati in na k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw de lamɛn ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye ka taa Mali jamana kɔnɔ baw ko bigamara nafa ka bon Mali jamana kɔnɔ kosɛbɛ a ka sɔrɔ yiriwali baaraw la baw mɔgɔ caman de ka baara dayirimɛ donnen don bigamara la Mali kɔnɔ ko hali ni k'a sɔrɔ a nafa o ka bon a yirala k'a fɔ kɔlɔlɔw b'a la fɛnɛ ka fara bigan dumuniw yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛni ka jamana kɔnɔna la. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale y'a ɲamada Garibali ani bigamarala dɔw fanfɛ an k'o lamɛn. Kasela Kulikoro mara la n'a ni Bamako cɛ bi taa kilomɛtiri 50 bɔɲanko la ale dɔnnen lo ni nɔnɔ feere ye. Nin yɔrɔ in na bagamarala mɔgɔ 60 bɔɲanko olu dalen bɛ yen. Kabini san 1998 nunu maa nunu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jikulu ye. O ye Kasela kɛ yɔrɔ ye min ɲɔgɔn tɛ yen nɔnɔko la. Zubi Jalo ale ye coopérative ɲɛmɔgɔ dangan ye. Fo an ka bagan pour que an ka nafa sɔrɔ fo an ka tɔn kɛ nɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen. Donc nɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pour que an ka se ka nafa sɔrɔ an ka baganw la. Donc coopérative sigira o de kama kabini o waati la a y'a sɔrɔ nɔnɔ yɛrɛ tɛmɛ litre kɛmɛ ka kasa la yan mais o waati la bi an bɛ fɔ litre 3,500. Kasela n'ale bi Segu, Gao, Mopti ani dugu tɔw sira kan ale kɛlen do dugu ye min lakodɔnnen do kosɛbɛ ni nɔnɔ feere ye. Fuseni Fofana ani Suleiman Muluku Ture olu ye sannibagaw ye. Kasela kɔni a mɛnna yɛrɛ an bɛ jɔ yan nɔ ka nɔnɔ san parce que u ka nɔnɔ ka ɲi ni an yɛrɛ bɔtɔla ye village la Segu nɔnɔ bɛ Segu sa mais komi ɲanga surana chaque fois an jɔtɔla yan nɔ an bɛ a essayer ka nɔnɔ a kɛra litiri 1 a kɛra litiri 2 ye a kɛra litiri 3 ye an b'o san ka taga n'a ye den. A kɛra référence ye nɔnɔ ko la depuis u ma danni na bɛn n'an bɛ bɔ village la an m'a san ne yɛrɛ bɛ taa village la n terikɛ nɔfɛ mais an tɛmɛ o tɛmɛ an m'an jɔ an m'a san n bɛ taa ni dɔ ye an ka famille na ale yɛrɛ bɛ taa ni dɔ ye an ka famille na c'est juste ça donc an tɛ se ka tɛmɛ an tatɔ an m'a san an sigibagatɔ an m'a san. Ka kɛɲɛ ni kurantigɛ min ɲɔgɔnyalen no Bamako faaba min kɔnɔ client caman bi bɔ yen o ye caman bɔ ninnu ka nɔnɔ san na. Litre 5 la mais komi gɛlɛyaw kama nɔnɔ tɛ se ka san Bamako usine courant ko problème cayara donc an ye dɔ bɔ an ka nɔnɔ hakɛ la kɔta la parce que Mali yɛrɛ tun bɛ litre 2 t'an bolo Mali le nana dɛsɛ an bɛ waati min na bi an bɛ litre 3,500 la. Hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya b'o kan nin waati in na nin fara ɲɔgɔn kan jakolo nin kɛra fɛn ɲumanba ye ni maa ninnu bolo. Mali jamana ani ka fara kɛn yɛrɛ tɔn kan olu bɛ dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin ninnu maa ninnu ma i n'a fɔ bagan furakɛli. Isa Fɔnba ale ye nɔnɔ feere yɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye. Amidu Kulibali ale ye tɔn waribɔntigi ye. Ala barika la nɔnɔso in kɔni kɛra référence ye a ye baara di an jeunes ma dugu b'a ta sɔrɔ a la minnu b'a san ka feere olu fana bɛ balo a la nɔnɔtigiw yɛrɛ fana n'o ye misitigiw ye olu fana bɛ u ka misiw balo a la ka dɔɔni sɔrɔ a la. Jeune kunda an y'a essayer mɔgɔ caman i b'a dɔn ni formation yɛrɛ nana an bɛ jeunes wele mun kɔsɔn mɔgɔw ka se ka don ko in na quoi ka baganw yɛlɛmɛ ka se ka kɛ métiers ye donc u bɛ se ka litre caman di zali misi 5 b'i bolo u bɛ se ka jɔ ni famille ye quoi ka d'a kan misi 5 a mana kɛ cogo cogo i tɛ jigin litre 100 duguma chaque jour. Kabini san 1998 ni tɔn baganmara taɲɛ a bɛ sen kan Kasela kɔnɔ yan a daminɛna ni mɔgɔ 10 ye bi nin tɔn nin bi mɔgɔ 60 bɔ ani misi 2000 u ka laɲini ye min ye ka se ka malidenw bɛɛ servi nɔnɔ la. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kasela. Sénégalkaw fɛ yen u ka seko ni dɔnko fɛrɛkɛnɛba ni a bɛ wele ko Biennale de l'art africain contemporain de Dakar ni dɔw ko a ma ko Dakar san 2024 daminɛna novembre kalo waati Dakar dugu kɔnɔ nin kɛra tako 15nan ye seko ni dɔnko baarakɛla 3000 ɲɔgɔn ko olu tun b'a kɛnɛ kan minnu bɔra farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ Naman Jara VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar. Dakar Biennale kɔni ye ɲɛnajɛ belebeleba de ye farafina soko ni dɔnko kɛnɛ dɔ de bi yan an ye baara min kɛ an bɛɛ ka baara bi yan diɲɛ artiste bɛɛ ka baara bi yan
nin ye Abdou Wolo Gemu de Mali jiralikɛla do nin seko ni dɔnko siɲɛ 15 kɛnɛ kan yan Sénégal faba la n'u ko 15e édition de la Biennale de l'art africain contemporain de Dakar fo cogo wɛrɛ la Dakar 2024 jiri mɔgɔninw jaw lawale fɛnkɔrɔw u bɛɛ bɛ ka jira nin kɛnɛ in kan yan Abdou Wolo Gemu nana ni ja min ye n'a y'a kɛ tabolo la a b'a ɲɛfɔ ne ni min nana o filɛ nin ye n kɔfɛ o ye n ka baara de ye o ye tableau dɔ de ye tableau bɛ kuma ɲɛnamaya kan ɲɛnamaya ye min ye o ye fɛn min bɛ nin na n'i ko k'i bɛ fɛn min bɛ nin na n'i ko k'i b'o bɔ ja la a ma nɔgɔn dɛ diɲɛ ye ɲɛnamaya de ye an ka maakɔrɔw ko ten ko nin bɛ nin ko ni si ma fisa ni si ye ko nin bɛna diɲɛ na ni ɲɛna dɛ ko mɛ ni si man kɔrɔ ni si ye bon ne ka baara a ne mu a bɛ o de kan Roman Madede Galan Buruju bɔra Congo nga a wolola Faransi jamana de la a ka baarada ye sojo feerew de ye n'u ko architecte nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ka na nin jirali kɛnɛ in kan. Je suis très honorée d'être ici. Enfin, c'est la première fois que je suis. Nin kɛra bonyaba de ne bolo yan ka kɛ yan ni siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye ka na biennale kɛnɛ kan wa o kɛra kunkɔrɔta de ye ne ma jagilana caman ka baara ye ne kabakoya kosɛbɛ ne hakili la an ka jɛɲɔgɔnya bɛna sinsin an ka jagilanaw kosɔn an ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ n'u bɔra diɲɛ fan bɛɛ la ka na nin seko ni dɔnko kɛnɛ kan. Entre des artistes qui viennent de partout dans le monde. Omar Bali ye Mauritanie jamanaden ye a nana ni balolaman de ye kungo sɔngɔw do jaw b'a kɛrɛfɛ. Cette œuvre en fait représente le monde, par exemple la boule c'est un globe. Ni ɲɛgɛn bɛ dugukolo de jira kungokɔnɔfɛn minnu kɛlen don k'a lamunumunu olu kɔni o bɛ hadamadenw de jira sabula hadamadenw ka walijuguw de ye dugukolo tiɲɛ ne ka baara yɛrɛ laɲini ye de ka maaw lajija cogo min na u bɛ se ka lamini ani an ka dugukolo lakanako ɲuman. C'était ça le but que mon œuvre fasse de l'interpellation quoi, interpelle aux gens. Mɔgɔ caman nana lajɛli la nin seko ni dɔnko kɛnɛ in kan ka bɔ farafina jamana caman na ani farajɛ la Fasa Ndiaye nana lajɛli la Sénégal jamanaden do. Je trouve les produits vraiment magnifiques, le travail des artistes. Ne bolo jagilanaw ka baara ka ɲi kosɛbɛ u cɛsirilen do u ka miiriya ka ɲi tiɲɛ na u ka baara cɛ ka ɲi kosɛbɛ. D'amour, vraiment je trouve ça très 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 beau. Mali jamana na ani Sénégali Abdou Wolo Gemu k'a ye sifin caman dege jadilanni na. Depuis que ne jeune lama ne bɛ mɔgɔw kalan Mali la et puis Bamako école caman bɛ yen minnu bɛ conservatoire Balafaseke la a caman bɛ na ne fɛ yen u b'u ka stage de fin d'année kɛ ne fɛ yen kalo 3 n b'a kɛ fu ala kama donc ça veut dire que hali yan denmisɛnnin caman bɛ yan u girinna ka na ko tonton bɛ yan tonton bɛ yan ne kɔni ye Mali artiste jeune caman ye yan u y'a yira ne na k'a fɔ hali sɔgɔmada in na u baden de tun bɛ ne da la yan u nana ka ne soutenir. Biennale seko ni dɔnko kɛnɛ baro min sugandira ɲina o de ye ka mɔgɔw lakunu n'u ko l'éveil sillage kalwi o kama Sénégali jamanadenw ye kɛnɛ caman labɛn ka farafina danbe nafa do jira i n'a fɔ Anta Germaine Gueye jiralikɛla do ani karamɔgɔ do jadilanni na Sénégali. Vous avez la pièce mémoire, c'est une pièce entièrement vitrée que vous voyez de l'extérieur. I ɲɛ bɛ so min na hakilijigiso don an ɲɛ bɛ fɛn kɔrɔw la verre kɔnɔ k'i to kɛnɛ ma o bɛ laada kɔrɔw de jira minnu yeli ma nɔgɔn u bɛ kuma fana wa ni jardin la lajirayeli kɛnɛ ɲumanba don mɔgɔ caman bɛ na u lafiya ɲa ka na ne ka baara lajɛ. Beaucoup de personnes viennent se détendre, regarder ce que je fais et une halte agréable. Ɲinan sayina jɔnjɔn min tɔgɔ Grand Prix du chef de l'État Léopold Sédar Senghor ni Sénégali jamanakuntigi fɔlɔ do Agnès Brezefin de y'a sɔrɔ Martinique jamanaden do n'a nafolo hakɛ ye miliyɔn 20 ye. Nin Biennale de l'art africain contemporain siɲɛ 15nan n'u ko Dakar 2024 a daminɛna novembre kalo tile 7 a bɛ to senna fo décembre kalo tile 7 la. Jiralikɛla ba 200 ni ko bɛ kɛnɛ in kan n'u bɔra diɲɛ fan bɛɛ la ka na jiraliw kɛ Dakar ani mara caman kɔnɔ Sénégali. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. An balimaw an b'a da aw tulo ka fɔ an ye min sɔrɔ bi ka di aw ma o de tun ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.